Malikura laminikela wanga foli baweni wakati na Malikura asigira au klube ani au nyebe muribo dambele kumakana kabi Washington DC ambalma wanga foli bawe Malikura ka bi kunafuni kibaria abena buri ninde kan anya foyana kunu ka fo Mali ani Algérie u konu bekanga nyogon sama Mali oye wole dake Algérie ka lasigiden ka seka dantike gelen fene kai Algérie ka olu fene o nyogona ke amena ni wala ni jemuka ogumo konna la Malika ministru ka la la sigi ogumo konna la wiye jekulum be ne abfama ko observatoire pour que kalata alebiseka ke kanye jelenya la tugamna olukoni uye ako abwama kadaka ukakuma la ko uka na follow asoroto ko ma a jelente amena fesefesa ni jemuka konna la ukofe Francis Sardasu lama ale kon tagara ka bo Niger jamana konna la anga la sigide ni oye Alpha Kaye ale fene bina ni konya ko fesefesa ye ofe amesro ka taga Francis jamana la ni uka wasadin olukoni sariata uka dunon ka doni ani boli kola nu ba fama ko loi sur l'immigration amesro kana kuma munika oye Burkina Faso jamana uka seko ani donko dogokumu mun kera Mali konna la kasro kana kunche ni farikulu nyana je kibaria oye balma o nunde bina ke bi Malikura kibaria ya mumena disi sa muribo dambele fe ambalma o anga foli ani tanuni bawe aw sigiyoro la wala sanya foyana jemukana Mali ani Algérie jamana u koni ye wele dake u ka lasigidenw ye ka dantike gelen ko kenyoyi Mali ya yira ka foko Algérie kaw u ye nyoye mukeni marfatigi jekulu ye ko kasoro Mali gouvernement sema do ala ko o ye waliya maku fe ko ye kunu fene Algérie kaw fene wele bla Mali ka ministri aka lasigiden sombe Algérie ka yira ka foko Algérie kabi ni ko indamina na olukoni sinsine do ko muka oye Mali ka kilenya ani aka jamana yere dangana seka kare ala chugamna yasa ka seka family soro ni ko ina ay wele bla dunia politique domba ngana doma ni abe wele ko Isa Jawara ni ale sigilembe kati Jawara idan se kene konna la akila mundi ni ko ina mbo foko sobe ka la ma bago bela jelemfo ewa a hakine mi ala anya ka foko Mali de folo ye Algérie ambassadeur wole ka ira la ka foko ko min be ka kyate ka dama donc étape fana tumseka ke mi ni Algérie tuma dabla Mali de tumbina Algérie ka ambassadeur labla ka gen mbaye ka fo peut-être Algérie ko na stratégie ma yana le ka ambassadeur kana gwen na fo transita terrestre mi fait donc ambassadeur rappelé donc na ka ambassadeur wole kana kaso donc jabo ya Mali fana beno siratama donc obena bangeni famille amba fuma ko crise diplomatique sabla ni shika la sigiden te shika soble okuma nyonya tobi gelea atuka be fomi mako kano officiel olubi datuku atobe to duguma sirawiye no ye service de renseignement ye jamuna flan nyonya che olubi sala kuma nyonya debila mais krenkrenyala mi kenanga ko ye de façon officielle ni asira datuku to follow Mali ni Algérie ni nyonya che ere ka family la mundi la Algérie ni waleyain la walali damine sisa bon ibalo Algérie ben mina do le kono depuis 1991 oye kayere comme un état médiateur c'est-à-dire jamna mimbe kumala sigi ke maledon nyonche ni kobe ko maledon kelendo ko joro taradama mais muna o joro talendo gadi Algérie kelenema ankre fe jamna bela hakila mino jamna mara ajabi nyuma be olude bolo maintenant o joro tale gadi Algérie ma na fatama ira lawa o jabi be kenen kan sabla ni na fatama tungira la hakila ni gelana no betute se ala mais na fa yibali ala Algérie kelen no dowa o be mo wera mino jamna mara olufana no bisega yekoina Kenyana jamana ngonche ambe mina ibisega miyebi Algérie kani ale kelendo kaye ka foko ale teraka ke sere $7 malini maledoni ngonche me oteka la wale ale ka dimisira fenga Algérie kanga mi fomu Mali 7 terari ka foko tumbe malika kileya sinsi ka basiki nati Mali fambela jelen fenga 7 makeso be ko nati bi ka foko Mali kidal bobolola monde kira soviet 70 accord makeso be ko moye marfa bla ko bongo Mali armenado
comme Mali est Kelereke. Donc, ni Mali est Kelereke, on va y avoir le rapport de force va changer, avait fallu. Mais, Jawara, ko be kan ta cogo mina Mali ni Algérie u be jamana dancɛ bɔ a ka ca ni kilomètre 1000 n'a fɔra ko jamana fila u kana tunkuru ɲɔgɔn na walima ka ɲɔgɔn sama sama ta a kɔlɔlɔ fila bɛ se ka kɛ mun de a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a kɔlɔlɔ ka bon maintenant fɛɛrɛ jumɛn bɛ yen jamana bɛɛ b'a ka fɛɛrɛ de tigɛ cogo min na a kɔlɔlɔ bɛ lajɔ a kɔlɔlɔ fanba bɛ kɛ min ye fɔlɔ coopération caman bɛ na sɔnsɔri Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ an dun b'a dɔn Mali ni Algérie hali ni rébellion ko tɛ terroriste ko tɛ a bɛ fɔ ma ko les narcotrafiquants olu tɛmɛsiraba de ye Mali kɔrɔnfɛ yanfan ye ka taa ni Algérie fanfɛla bon ni jamana fila in n'u ma kuma ni ɲɔgɔn ye kosɛbɛ ni service de renseignement n'olu ma coopérer kosɛbɛ donc a bɛ na ni gɛlɛya ye o zone ninnu na bon bi est Mali o Algérie o a ni fɛn fɛ jɔn bɛ se ka ni espace a bɛ fɔ ma ko Sahara parce que an jɛlen don Sahara la o zone ti jate Sahel fɛ kosɛbɛ jɔn bɛ se ka Sahara bɛɛ cɛncɛn ka fugaba in ko bɛ se ka bɛɛ lajɛlen contrôler i kelen na ka sɔrɔ i ni dɔ in ma jɛ a la donc o ye ɲininkali to min bɛ o yɔrɔ in na donc a kɔlɔlɔ wɛrɛ bɛ se ka kɛ min ye Mali ni Algérie u ka malidenw ka ca Algérie côté la donc Algériens fana u ka entreprise dɔ bɛ Mali u ka commerçant dɔ bɛ na Mali kɔrɔnfɛ yan fan fɛ donc a bɛ se ka na ni o gɛlɛya fana ye o ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ mais armée fila ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ na bila difficulté la sɔnni parce que coopération bɛ na sɔnsɔri maintenant lajɛ min bɛ kɛ est mais mun de kan ka kɛ yanni ka bɔ kuma la a dakurunya teliman na mun de kan ka kɛ min kan ka kɛ nin waati na an taara cogo min na malheureusement a ka gɛlɛn min bɛ fɔ concrètement parce que an ɲɛ bɛ min na an ye jateminɛkɛlaw ye jamana fila bɛ na bras de fer de daminɛ u bɛ dɔɔnin kɛ min bɛ se ka kɛ dɔrɔn o ye sigi ka fɔ ye min tɛ ka bɛn Mali ma Mali ma jɛ ni min ye Algérie fanfɛla la a b'o de yira et puis Algérie ka faamuyali fana ye min ye a fana b'o de yira k'a sɔrɔ si ma minɛ ka don dɔ in ka jɔnyamina sira fɛ donc ni kuma a bɛ laban min na a bɛ laban kuma lasigi de la. Isa Jawara an ka foli bi ye ni ale ye politiki bunakun dɔnbaga ŋana ye ka bɔ Kati mara la an ka foli b'a ye Mali jamana ka ministre ka laadala ɲɔgɔn ye mun kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen o sen fɛ u ka kulu min bɛ yen ni ale sigilen don k'a fɔ ko ka kalata ka se ka a kɔlɔsiliko ɲuman ani kɛko ɲuman kɛ kalata in kɔni a dagakolon cira Mohamed Daɲogo ale wulila ka se u ka kalanfa n'a bɛ fɔ a ma ko Paul u la ale ye a hakili jagabɔ kɛ nin koɲa in kan Daɲogo kulu min bɛ yen n'ale tɔgɔ ko observatoire n'ale ka baara ɲɛsinnen don kalafiliw olu jateminɛli ani sɛgɛsɛgɛli ma conseil des ministres tɛmɛnen jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko o kulu ko o kan ka ci o la sa docteur Paul Oula n'ale ye ɲininikɛla ni sanfɛ kalanso o karamɔgɔ don ale kɔni hakili la dankari kɛra bɛɛjɛ fanga la an ka lamɛn ni an ma a kun jateminɛ kun min y'a to a cira ni an ma o kun jateminɛ an bɛ se k'a fɔ ko dankari kɛra bɛɛjɛ fanga la ni o ye démocratie ye kama sɔrɔ démocratie kɔnɔna la a ka kan jɛkulu caman ka kɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ u sen don kalatakow ni jamana taabolokow kan ni an ye jateminɛ kɛ o yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ ko fanga ye dankari kɛ bɛɛjɛ fanga yɔrɔ la kulu in yɛrɛ ale cilikun cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ u y'a jira k'a fɔ ko nin kulu kofɔlen n'o ye observatoire ale musakaw u tɛ a bɔyɔrɔ dɔn docteur Paul Oula fɛ nka ba a la nka ni o ko de kɔni don a kulu sugu ani ɲangini ka kan docteur Paul Oula nka jamana foyi fana tɛ dugukolo sanfɛ bi min bɛ yen nɔ k'a fɔ ko bɛɛjɛ fanga sababuya la ko o jamana tɛ jateminɛ kɛ kosɛbɛ ani ka kɔlɔsili kɛ fanga minnu bɛ yen nɔ ani jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ ale fanga yɛrɛ ka baaraw jateminɛ donc gouvernement ye décision min ta décision kɔnɔna la gouvernement yira k'a fɔ ko observatoire ko a ka nafolo bɛ bɔ yɔrɔ min na ko o yɔrɔ ninnu ko siga kelen don u la u dɔɔnin tɛ fana kosɛbɛ bon an dun bɛ jamana min kɔnɔ bi jamana in bi tiɲɛ yɛrɛ la jamana in sɛgɛnnen don wa gɛlɛya camanba de bɛ yen nɔ n'a fɔra ko jɛkulu bɛ u sen don kalatako la ani tuguni k'a fɔ ko u bɛ u ka nafolo min b'a to ni u bɛ baara kɛ ko o nafolo ninnu sɔrɔ yɔrɔ donnen tɛ a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw ka siran a ka kan fana jamana ɲɛmɔgɔw
u ka décision ta décision b'a to o jɛkulu masina o bɛ se ka bali u ka baara la cogo min na. An b'a yira fana k'a fɔ a tɛ wagati janbɔ nin kulu in yɛrɛ ɲamaba n'o ye Dr Ibrahima Sango ye ale kɔni tun ye i ka dɔn k'a fɔ kuma kunnafonidila dɔw fɛ mun y'a yira k'a fɔ ko kalafili ko o wagati sera. Dr Paul Ola ale hakilinata ye mun ye o la an ka a lamɛn. U bi ka kuma minnu fɔ ni o ye kalatago kuma ye kalata bɛ yɔrɔ min na bi gouvernement kelen dɔrɔn de bɛ se k'a fɔ bi an bɛ yɔrɔti min na ko bi kalata bɛ se ka kɛ wa a tɛ se ka kɛ wa. Dr Ibrahima Sango yɛrɛ n'ale ye observateur o ɲamaba ye an y'a wele ka hakilinata ka o dɔn nin kofɔlen in kan a yira k'a fɔ k'u bɛ wagati min na ko sisan k'u t'a fɛ ka kuma nin ko in kan. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Malikura a bɛ senna hali bi nin waatinin na an b'an sɛnsɛn ka ɲɛsin yɔrɔ ma o Niger jamana ye ni Faransi sarasiw laban minnu bɛ yen u kɔni u bɔra Niger jamana kɔnɔna la an ka lasigiden Alpha Ka e bɛ mun kalama nin koya in na. Faransi sɔrdasi bidu o latigɛra bolonɔbila sɛbɛn kɔfɛ min b'a yira ko Faransi ye a ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ ta ka bɔ Niger nin ka jamana in ka yɔrɔw lasegi a ma. Olu ye Aguelal, Walam, Tabare Bare ani Ɲame sɔrdasi dagaw ye. Kɛlɛkɛcɛ ba 1 ani 500 olu detalen filɛ ni u ka minɛnw bɛɛ ye. Maramafɛn ninnu tun ka ca kosɛbɛ. Kalo 3 in kɔnɔ pankulu ye taganikasigi ko 123 de kɛ walasa ka bɔ ni Faransi kɛlɛkɛminɛnw ye. Ka da u kan kɛlɛkɛ pankulu aéronef 24 de tagara. O dɔrɔn tɛ duguma sira fɛ convoi 15 de bɔra ka taa Tchad. Ɲame basi la Faransi tagatɔ ma hali miseli to ye. Gwa belebele 2 dɔrɔn sabula tagacogo tɛ olu la ni Faransikaw ko nin ye olu tagalen pewu ka bɔ Niger dugu kɔnɔ jamanadenw ko Faransi gɛni ye kunnawoloba ye Niger ma. Aujourd'hui c'est vraiment un sentiment de fierté qui nous anime. Bi ye kunnawolodonba de ye anw bolo ne tun ma deli ka segin a ye ko don dɔ Faransi bɛ se ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ sabula u ye ko ɲagami caman kɛ ni banbanciw ye an bɛ fɛn o fɛn ɲini an ka sɔrɔdasiw fɛ bi o de ye u k'u jantu yɛrɛ la maa ninnu man ɲi u bɛ se ka sɔn ko sugu bɛɛ ma bi na kɔni ni anw faralen ka bɔ Faransi la wa anw ni jamana dɔgɛrɛw bɛɛ bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu ti an na gosi ne bɛ CNSP fo bi k'u barikada k'a fɔ Faransiyɛn ko u k'an bɛn wa nimisa fosi t'a la. Adieu la France sans regret. Hali ni nin tɛ Niger ni Faransi ka teriya bannenw pewu a ka gɛlɛn ko jamana fila ninnu ka ɲɔgɔn kan fɔ sisan kɔni misali la kunun dɔrɔn Faransi ye a ka Ɲame lasigidenso datugu ni ka a baaralaw bɛɛ labila bɔlɔlɔw sanfɛ Nigerkaw bɛɛ bɛ k'u ka nisɔndiya yira nin wagati in na. Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la. Nin wagati na an bɛ segi an bɛ kibaruya bila Burkina Faso jamana kan ni Faransi jamana ye sariya sɛbɛnfura mun bɛ Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Blaise Compaoré ale balimakɛ Paul François Compaoré ni ale tun kan ka segi o sariya in kɔnɔ kuma la ko kana kiri Burkina Faso jamana la u ye ni sariya in koɲa in a bɔ a ma mun de la Kajatu Traoré bɛ a ko la kala an ye Kajatu. A ka labilalibaliya Burkina kiriso ye danatigɛliw wulila décembre kalo tile 13 la kulu min jan bɛ mɔgɔw ɲangilenw minɛnenw na ka u di kirisow ma min kɛlen bɛ ka jalakili bila u kan Paris kirisoba kɔnɔna na o kiritigɛla ɲɛmɔgɔ ka laseli la kiri kɛnɛ sigilen kɔnɔna na arabadon na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiri wulili taabolow kan minnu laseliw kɛra san 2017 waati la ka ɲɛsin François Compaoré ma François Compaoré ka labilaliw Burkina kiriso ye danatigɛliw ka wuli ka bɔ a kan masɔrɔla CDH Cour européenne des droits de l'homme ka laɲiniw olu ye min kɛ septembre kalo tɛmɛnen tile 7 la san 2023 waati la ne u ye a sɛbɛntiya a kɔnɔ k'a fɔ n'u ye Compaoré di Burkina kiriso ma k'o ye sariyaba a taabolo ninnu kan sariya kisɛ 3nan sɔsɔli waliyaw jugubaw de ye Faransi kiri kotigiso ka laseliw la. An jigila misɛnyalen don kosɛbɛ ka da kan k'a fɔ an tun ɲɛna k'a fɔ ko Faransi bɛna sinsin a ka hakɛ sariyaw de kan ne ka segin ka lajɛli laɲiniw bila ka kɛɲɛ ni danatigɛli gafe ninnu kɔnɔ kumaw ye CDH ma Maître Prosper Faram kunnafoni sɛnsɛla Norbert Zongo min fagara ka denbaya ka surunadonnikɛla ka laseliw la AFP kunnafoni dilaw ye Zongo ka denbaya fɛnɛ min bɛ fɛ a ka dɔn tiɲɛ la Zongo fagara cogoya min na fɛnɛ ko nin danatigɛli ninnu ye kojuguba de ye ko sabila ko nin ye ka kiri de tigɛ mɔgɔ jalakilenw kɔ ko wa ko hali waati ma fɔ fɛn min na fɛnɛ
fando in fɛ fɛn min ye Centre national de presse Norbert Zongo ye ale ko ko nin ye dusukasi dunba de kɛnɛ sigilen ye tan nka François Compaoré ka sorunadoni na min tun ye laɲini kɛ CDH fɛ ye a fɔ ko Faransi ka décret nin talen ni septembre kalo tile 7 la lajɛ ni hakili ye kosɛbɛ Faransi kiri ɲɛmɔgɔ ye a yira fɛnɛ k'a fɔ ko wa ko yɛlɛmabaw de donna taabolow la ni wagati furancɛ ninnu kɔnɔna na ni sinsili ye a kan k'a fɔ ko fanga darakira ka yɛlɛma siɲɛ 2 ɲɔgɔnna la Burkina Faso san 2022 waati kɔnɔna na nga François Compaoré dama dogo a ka labilali ninnu taabolow kan Burkina kiriso ye ne a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ ko ni u y'ale ladi Burkina ma k'a bɛna kɛ ka dankari kɛ ale ka hadamadenya hakɛw la a ka soronadonnikɛla Maître Clara Gérard Rodriguez ka fɔ la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. hali bi an bɛ tɛmɛ ni Faransi kibaruya ye ni wagatinin na ni u ka wasadenw olu kɔni ye kala ta yasa tungarankew olu donniko ani bɔliko u b'a fɔ min ma ko loi sur l'immigration o y'o ta o la sa Bokar Sidibe kabi Faransi VOA ka lasigiden min bɛ ale bɛ nin ko fɛsɛfɛsan ye Buba fɛn caman fɔlen don dunanw kun ko sariya in kɔnɔ n'a bɛ wele Faransikan la loi d'immigration k'a daminɛ dunan kalandenw ka ko la Brahima Sidibe ka fɔ la Brahima Sidibe ye kalanden ye a ka kalan bɛnnen don politiki fɛsɛfɛsɛli ma Paris sanfɛ kalanso la a fɛn fɔlɔ min an bɛ se ka kuma kalandenw étudiants ka situation kan parce que loi in na u y'a yira k'a fɔ san o san n'i bɛn'i ka sɛbɛn yɛlɛma f'a ka wari hakɛ dɔ n'u b'a fɔ a ma caution i k'o sara préfecture la i bɛn'i ka sɛbɛn yɛlɛma préfecture min kɔnɔ pour que ka sɛbɛn ka se ka yɛlɛma bon o bɛna ni gɛlɛya caman ye parce que an b'a dɔn k'a fɔ kalanden caman bɛ yen seba t'u ye donc n'a fɔra san o san u ka wari hakɛya dɔ bɔ a bɛna ni gɛlɛya ye. dɛmɛ min fana tun bɛ di dunanw ma walasa k'u dɛmɛ soko sira fɛ sariya in bɛna yɛlɛma don o fana kɔnɔ Brahima Sidibe o bɛna tigɛ o bɛ di mɔgɔ ma mɔgɔ minnu bɛ Faransi k'a daminɛ san 5 ka yɛlɛm donc o kɔrɔ n'i nana Faransi ɲinan i tɛna se k'o bénéficier alors que jusque là i tun bɛ se ka hali n'i nana Faransi bi n'i ye logement sɔrɔ i tun bɛ se ka location sɔrɔ donc o bɛna bɔ a la donc o fana bɛna kɛ gɛlɛya caman ye. Birama Saunera ka fɔ la loi d'immigration in waleyali tɛ bala ale la. A ma bala n na sabula an degilen b'a la Faransi ɲɛma o ɲɛma n'a bɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'i ɲɛsin nin loi nin ma n'o b'a fɔ ko loi d'immigration walasa ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka mɔgɔw laɲina a ka kan ka jɔyɔrɔ mun fa i n'a fɔ pouvoir d'achat. Jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron y'a kumakanw sɔsɔ Birama Saunera fɛ. O tun ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɔ o t'a fɛ a ka tɛmɛ nka bibi na ne bɛ Marine Le Pen fusaya ni ninnu ye sabula o dalakan o y'a sɔsɔ. Emmanuel Macron kun bɛ sigi la san 2017 la a ye kumakan minnu fɔ ani sisan cɛ a ye a kumakan sɔsɔ siɲa joli joli. Dunanw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Faransi sɔrɔ sira fɛ Birama Saunera. Ni dunanw bɛ na ni u ka jamana la n'a bɛ na ni gɛlɛya ye mais dunan minnu fana bɛ yan nɔ n'a bɛ na ni nɔgɔya ye n'u bɛ dunan ninnu exploiter dunan ninnu bɛ contribution mun kɛ u ka économie la u ka télévision sow la u ka radio sow la i t'a mɛn mɔgɔ si b'a fɔ a dunan ninnu an ka économie na dunan ninnu bɛ nin de u bɛ participer nin de la u bɛ participer nin de la u t'o fɔ. Sariya in bɛ tali kɛ fana dunan minnu bɛ baara la Faransi n'u b'a fɛ ka na n'u furumuso ye walima mun b'a fɛ ka na n'u furukɛ ye Brahima Sidibe. Bon o fɛnɛ condition bɛna gɛlɛya parce que fɔlɔ la i kun bɛ se ka kɛ san 1 ni kalo 6 kɔfɛ i nana Faransi mais sisan f'a ka kɛ ka daminɛ san 2 ka yɛlɛn. Mamari Semega bɛ Faransi a ka ca ni san 3 ye bi ale y'a lase k'a kamana gannen don. San 3 papier tɛ n bolo n bɛ baara kɛ noir de la bon u filɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔ min sera ka taa n'a ka kalo 12 fiche de paye k'u bɛ papier d'i ma papier mun b'a yira k'a fɔ i bɛ se ka baara kɛ tiɲɛ yɛrɛ la kuma in ma ne kun minɛ ne ma da la dɛ ne ma da la bi ma da la sini. Faransi sanfɛ kalanso ɲɛma caman y'u ka jigitigɛ jira ka tali kɛ sariya kura in kan barisa u ka fɔ la a bɛna gɛlɛya caman lase dunan kalandenw ma. Buba Sidibe VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Paris.
taga ni wagati na Mali kɔnɔna la an bɛna kuma Burkina Faso jamana ka foroba seko ani dɔnko ale ɲɛnamayali mun kɛra Bamako Maison des Jeunes na décembre kalo tile 17 ka taga bila tile 20 na. Abibatu Traoré ani Mokhtar Bari olu tun bɛ VOA tɔgɔ la a kɛnɛ kan u ye an k'u lamɛn u ye mun sɔrɔ ka di an ma. Dɔgɔkun min kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin marabolow ka ladalakow ma y'a ka daw yɛlɛ décembre kalo tile 18 san 2023 Bamako Maison des Jeunes la. A denfaya tun dilen don Mali ministre min ka baara bɛlen don ladalakow ladamu ani jatigiya kow ɲɛnabɔli ma Monsieur Andagoli Guindo. A tun laɲinina kabiri tumajan Burkina bɛ minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Mali kɔnɔna ma olu fɛ. Burkina Faso dɔnkilidala kulu sen donni ni jamana ka ladala dɔgɔkun na o kɛra tiɲɛ ye sisan. Mali ni Burkina hali ni jamana kelen tɛ en tout cas a jamaw kɔni ye kelen ye wa u ka seko ni dɔnko u ye min sɔrɔ u bɛmakɛw la n'o y'u ka héritage ye culture fanfɛla la a bɛɛ de ye kelen ye donc kana fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ka seko ni dɔnko matarafa k'a jira ayiwa o ye koba de ye. Tile fila ɲɛɲini laban o min ye dɔnkilidala kulu 8 lajɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛra kulu min bɛ wele ko Dafinden de ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ wa a bɛna Burkina Faso jamanaden minnu bɛ Mali jamana ka ladala dɔgɔkun na min bɛna kɛ Bobo Julaso k'a daminɛ avril kalo tile 27 ka taa bila mai kalo tile 4 na san 2024 ka fara jɔnjɔn tabaga tɔw kan. Ni an siɲɛ fɔlɔ ye ka nin compétition ɲɔgɔn kɛ ala fana y'a kɛ an sera ka gagner bon a diyara n ye a bɛnna an ma an nisɔndiyalen don et puis en même temps bon a bɛ courage di yan nka baara kɛ halisa tuguni ka fɛn wɛrɛw ta minnu tɛ kelen. Kɛra deuxième ye instrumental la donc a diyara n ye n content na vraiment an mana dɔ fara baara kan toujours an mana continuer ka to ka répétition kɛ yanni 2024 cɛla la pour que ni ala sɔnna n'an sera ka taga Burkina an ka se ka na ni tɔgɔ ye Maliyɛnw tɔgɔ la Burkinabew tɔgɔ la Bamako yan. A diyara n ye a bonyana ma parce que nin ye art kɔnɔna de ye a siɲɛ fɔlɔ de ye nin donc ka farafinna fara ɲɔgɔn kan farafinnaw faralen ɲɔgɔn kan art kɔnɔna la a bɛ ko caman de bila. Ɲinan ta hakilina tun ye hakilina jigi sego ni dɔnko tariku kɔrɔ kɔnɔ ani fasoden ɲumanya ka ɲɛsin Burkina kura ma wa a kɛnɛ kan mɔgɔba caman tun bɛ yen i n'a fɔ Madame Damle Julienne Sano ale ye Burkina Faso ka lasigiden ye Mali la. An tun bɛ baara min na yan o ye ka ɲɔgɔndan kɛ ɲɔgɔndan ni fana lawulila walasa ka se ka troupeau woloma ka bɔ ɲɔgɔn na ale compétition le daminɛna o bɛna taa 2024 avril kalo la ka taa fête ni na Bobo Julaso. Ni marabolow ka ladala dɔgɔkun tago fɔlɔnan ye fɛn barikamaba ye walasa ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ani walasa ka nɔbɔ ɲɔgɔn sɔrɔ la. Madame Sano Christine Koulibaly ale ye jamana dɔgɔkun ɲɛmaaba ye Burkina Faso. Qualité prestation qualité min fana ye mun ye ɲɔgɔndan kɛ ni a kɛra cogo an y'a ye ko o niveau fana dɔ niveau yɛrɛ ka ɲi ni Burkina niveau région dɔw ye donc an b'a ɲini o fɛ mun o ye mun sugandi n'o ka baara kɛ hali bi walasa o ka se ka taa Mali kunkɔrɔ ta. Ni jamana ka ladala dɔgɔkun daminɛra kabiri san 1983 Thomas Sankara ka fanga kɔnɔ wa a yɛlɛmana Bobo Julaso kɔnɔ san 1990. Habiba Nango Traoré, Mokhtar Bari, VOA Bambara, Bamako. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. An sera an ka musow ka kɛnɛ kan bi an bɛna kuma mun ka duniya wulikajɔ mun kɛ novembre kalo tile 25 wagati ni o ye tile 16 ka o ta ka dantɛmɛ wale k'a ɲɛsin musow ma ni musomisɛnninw o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na hali n'a sɔrɔ nin wagati na sariya bɛ labɛn na yaasa nin waleya bɛ se ka kɛlɛ cogo min na Mali kɔnɔna la dantɛmɛ wale ka ɲɛsin musow ani musomisɛnninw ma a bɛ senna hali bi. Madame Nadia Biolé Tal ale barola ni Kadiatou Traoré nin koɲa in kan an k'u lamɛn. Awa an ka foli b'i ye maître i bisimila an ka kɛnɛ kan. Awa mun de kama e ye fondation ERA bila sen kan
Mbe bela jenefo mbala memba bela jenefo ika ni question diara yi kosebe aya era fondation asigira kake sur na dumbaye ambala ka una ndimso musola kaw munu nyangata binembe munu ka nu mago be kase fanga sula no e critique buluwi yasa kiri kase ka ke anyekan wa uka hake uka seka duma donc anya jatimne ke anga bara konna na ala barka la asantani wolon fila de flenyina ambe bara ina anya laje depuis 2015 anga bara konna na anya nautora musula kaula ubita kiritige blona ubike yoli yolula utado ubita famife ukanga minke utado wasere tuye ka sona dumba uta no e avocat wi koluka warsara aya ye fene abe fo fe mako aide juridictionnelle asaria bakuba utara mais ka foka bureau ba sigira ka fo ni c'était mo munye ka se critique bloda ka se ka mo soro min ba deme okula fanga kan ka se ka avocat do doma o charge be ke fanga yereka mais aya ye oluko abaro damne na mais abe masiki senga donc na manya on yereka baradu okumana an fene ba laje abe fo anga bara ngono ko pro bono sadi be bara ke wati do kono wati do la fene ibo nyesi iba fo ki ka bara jaga ibo nyesi mooma munu setuye ibo lu fene deme yasa uka hake uka seka sabati ka duma critique blon kono aywa ambe wati ni min konna na sisa au be bara la ka campagne ke nyangata be bimso la munu ka dunia kili atomba na be wili ko Nations Unies oluka bulu fara min be nube baraka ni muso ye olu kene be ko lancer sans osa ube kletan ngoro kene teke kasi jamana bela jelena ko ka kufoli ke akunya uka bon abuna bara jumene ke ako hukumu kono na ibisa ka munde fanye aka nyinantala bara jumene ba bulu dalimba au bulu aya ambe barka dalai ala nyinanta yiran fene nyene anga seka wili ka joke ame wili ka jo munke anye fen dama boloda konnana sensibilisation c'est-à-dire ka mo la dunia alisa uka hake uka ani ka musu la famia uka hake uka wa para para wa and a happy new year VOA Bambara lamɛnlibagaw ka kɛɲɛ ni san yɛlɛma ɲɛnajɛw ye an b'a laɲini aw fɛ a k'aw ka san yɛlɛma foli a k'olu ci an ka whatsapp nɛgɛjuru sira la ni o bɛ tali kɛ 020 24 30 47 16 nka aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka aw ka o folikan ninnu tugu la. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. Nyawati na balma wa ambetemeni farikolo nyanaje kibara olasa ambe kene di Siaka Traoré ma aleka palan konna la Siaka munde baby. Demiseni sedantolanta kuna malila sedantolanta demisenu chemanu nunu simatme samgan kan nanko U20 junior kodon olu ye degli karamɔgɔ kura sɔrɔ a tɔgɔ Sumela Kulubali de tun ye Mali forobaton équipe nationale degli karamɔgɔ ye min tun bɛ sedantolantana demisɛnw kunna minnu si ma tɛmɛ san 17 kan U17 kodon Mali sedantolanta fédération ɲɛmayaso y'a bolokoli ɲɛsin a ma ko a k'o baara kɛ min bɛ tali kɛ U20 junior degli karamɔgɔya ma Sumela Kulubali bilara Demba Traoré de nɔ na. Sumela Kulubali hakilina jigina ale de tun ye Mali forobaton équipe nationale U17 degli karamɔgɔ ye min y'a niyɔrɔ ta coupe du monde U17 kɛnɛ kan Indonésie kaw fɛ novembre kalo tɛmɛnen ani décembre kalo in daminɛ na o kɛnɛ kan Mali ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ diɲɛ jamana 24 cɛma ɲɔgɔndan kuncɛlen Mali kɛlen k'a ka qualification sɛbɛn sɔrɔ ko a bɛna taa coupe du monde kɛnɛ kan Indonésie. Sumela Kulubali tun y'a yira kunnafoniw senfɛ ko Mali taakun de ye Indonésie. An balimaw ni de bɛ dansigi an ka bi jɛmukan na an b'a fɔ kerecɛnw bɛɛ ma duniya kɔnɔna la Merry Christmas, ala ka san hɛrɛ, ala ko diinɛ na u bɛɛ ma. An ka foli bɛ an baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ, an ka correspondants bɛɛ, an tɛna se k'aw bɛɛ tɔgɔ fɔ mais Tijani Wedrago kabi Koro an b'a fɔ kosɛbɛ, Burkinakaw an ma ɲinɛ o fɛnɛ kɔ.
Ulasa ni labena Cornelis Chekmar Tiro Modibo Dambele ale tume kuma galamanna ambe kambe na nyone auniche Merry Christmas again. Allahu Akbar ala yese kere chenoko masaba matrika duwaone ori basimo mangala ala basagona